Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye an ka carré kɔnɔ dolantanw na an ka coupe dɔ dalen don n'a bɛ wele ko coupe Sil Cosmétique ale jaabi damadɔ bɛ an bolo yan nɔ an bɛna an da don la k'olu da aw tulo kan. N'an bɔr'o la hali bi an ka bakurubaw la fɛn min ye an ka samata sɛgɛ mankanw n'o ye an ka simiden minnu bɛ san 16 la olu kan ka u kunda fɛn min ye an b'a fɔ Arab Saoudite u sera yen ka ban yɛrɛ labɛnw bolo kan fɛn min ye an ka minisiriw bisimila ka Mali jɔnjɔn d'u ma n'o ye drapeau ye fɛn minnu bɔr'o kɔnɔ an bɛna an da don la k'o di aw ma. N'an bɔr'o kɔnɔ fɛn min ye aigliw ka labɛn an bɛna an da don o fɛnɛ la an ka aigliw ye dolantan 2 sɔrɔ ka kɛ fɛn min ye Uganda ale ni Arab Saoudite ani labɛn minnu n'a bɛnnen don ka taga CAN yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye Coupe d'Afrique ye ba Maliba an jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye an bɛna an da don la k'o da aw tulo kan. N'an bɔr'o la an bɛ taga fɛn min ye Ligue des Champions ye an bɛ kuma ale kan ani an ka dolantannaw minnu sera ka celu sɔrɔ ka don wagatiw kɔnɔna na an bɛna an da don o fɛnɛ la ani kunnafoni caman fo ka ɲɛsin Europa League ani an b'a ye Classico ale kan ka kɛ nin dɔgɔkun nin kɔnɔna na an bɛna an da don la fo ka se Ballon d'Or fɛnɛ kunnafoni an bɛna o kunnafoniw fɛnɛ ta ka di aw ma ni ne bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ n kun ye a da aw tulo kan cogo min na an ka bi bakuruba fɔlɔ an bɛna an da don la ka bɛn fɛn min ye mercredi tɛmɛnen i bɛ a jate minɛ an ka minisiri ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma ni ale tɔgɔ ye Abdou Kassim Ibrahim Fɔnba an b'a fɔ araba tɛmɛnen ale ye wele bila fɛn min ye an ka simidenw ma an ka dolantanna minnu si bɛ san 17 la ka jigin u tɛ dɔwɛrɛ ye u kan ka taga Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan kɛnɛ mun ni ale bɛ diɲɛ kurukara denmisɛnninw olu bɛɛ bisimila i bɛ a jate minɛ k'a fɔ an ka nin simiden ninnu nin ko nin yɛrɛ kɛnɛ kan a kɛra wasaba ye sabula jɔnjɔn taara ka d'u ma minisiri ye folikan d'u ma jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la fo ka taga se jamana den kelen kelen bɛɛ tɔgɔ ma wa an ka denmisɛnninw fɛnɛ u n'u ka dege karamɔgɔ n'o ye Sumayila Kulubali u fɛnɛ ye an b'a fɔ layiru ta maliyɛn ye o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ni Ala ma baasi kɛ u bɛna ko bɛɛ kɛ walasa an ka jɔnjɔn nin u bɛ taga k'a sankɔrɔta wa u seko n'u damada ye fɛn min ye ka se ka jɔyɔrɔ ɲanama di Mali ma pourquoi pas ka taga coupe du monde jɔnjɔn ta o de b'an jɛ simidenw ka yɔrɔ la bi an bɛ nin dugawu kɛ an ka nin denmisɛnninw ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ wa ni Ala ma baasi kɛ an ka denmisɛnninw ka bɛn octobre kalo tile 26 tɛmɛnen ma u bɛ stage bloqué la nin wagati in na fɛn min ye Arab Saoudite jamana kɔnɔ ka kɛ ka bɛn ni semaine kelen ɲɔgɔnna ye n'o bɔra yen nɔ sa an bɛ sɔrɔ k'an kunda fɛn min ye dugu ka dugu min n'ale tɔgɔ ye Surakatara i m'a ye Surakarata ni o ye Indonésie dugu dɔ ye ka bɛn novembre kalo tile 6 ma ba Maliba an bɛ don an ka phase finale la n'o ye coupe du monde ka di an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnninw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye an ka carré kɔnɔ dolantanw na fɛn min ye tournant min bɛ n'a bɛ f'a ma ko coupe Sil Cosmétique ale siɲɛ 6nan dolantanw an b'a fɔ tour préliminaire jaabi dɔw bɛ an bolo Sabalibugu ale ni Dawula FC Sabalibugu FC b'a sɔrɔ olu ka 1-0 fɛn min ye Entente Bankɔni ale ni Saramaya FC dɛsɛra ɲɔgɔn na 3-3 i bɛ a jate minɛ fɛn min ye tiro biti ye sa Saramaya FC b'a sɔrɔ 2-1 Jetu FC ale ni FC Bac o banna 1 ni Kanangolo ka taga FC Bac ale kanu na fɛn min ye CSB ale ni Black Star o dolantan o bilalen don kɔfɛ la fɛn min ye FC Bakaribugu ale ni 11 créateurs kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka Bakaribugu ye forfait kɛ fɛn min ye Mansa FC ale tirape i b'a fɛ 3-1 fɛn min ye AS Kalakas Tonnerre o dolan man tan fɔlɔ Magic Foot ale ni Bozoladen olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye AJB ni Stade Malien olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ AGSS ale ni Bozola 1 o banna 2-1 ka taga Bozola 1 kanu na Bleu Blanc ale se b'a sɔrɔ AS Real ka 1-0 Kanangolo Binka FC ni FC Alaye dɛsɛra ɲɔgɔn FC Kalak olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Ngoyin na FC Kalak gagné 5-4 fɛn min FC Lakika ale se b'a sɔrɔ FC Senu ka 2-1 Joliba AC ni UFCB dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna funifu fɛn min ye Ngoyin na sa UFCB se b'a sɔrɔ Joliba ka 4-3
fɛn min ye Kingi FC ale ni CMC Gulonina o bana kelen ni kanangolo fɛn min ye AS Ba ale ni FC Kulukoro olu fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi mun bɔra o dolantanw na an bɛ olu da o tulo kan. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna nin wagati na fɛn min ye bi Mali ka celu gosila ŋana minnu bɛ yen nɔ an ka bɛɛ b'a dɔn bi an ka équipe nationale kɔnɔ ni problème b'an ka équipe nationale kɔnɔ o ye bidon ko ye sabula an ka équipe ka bidon de ka gɛlɛn sinon fɛn min ye équipe ni an ka comportement bɛɛ la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi kɔfɛla tɛ bi ta camancɛ bi jɔ a jɔyɔrɔ la nka an ka ɲɛfɛla bidon ko de ka gɛlɛn kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na an kɛlen don k'an ka denmisɛnnin dɔw ɲini ka se ka u kunnafoni di mɔgɔw ma i bɛ a jate minɛ an ka top buteur malien minnu bɛ yen nɔ Abubakar Traoré ale bɛ Monastir la match 6 kɔnɔ ale ye celu 6 sɔrɔ ka don maa filanan o ye Cheikh Fofana ale bɛ Tupisa Mazembe la ale ye 40 sɔrɔ ka don match 4 kɔnɔ fɛn min ye Sadio Kanute ale bɛ Simba la ale fɛnɛ ye celu 2 sɔrɔ ka don fɛn min ye match 2 kɔnɔna na o kɔfɛ Abdoulaye Diarra ale bɛ OC Safi la celu 2 match 6 fo ka se Ibrahima Gajaga ale bɛ Niadibu la ale fɛnɛ ye celu 2 sɔrɔ ka don fɛn min ye match 6 o kɔnɔna na fo ka se Fili Traoré TP Mazembe match 1 celu 1 Cheikh Oumar Touré ale bɛ fɛn min ye Tevrazena la ale fɛnɛ ye celu 1 don match 3 kɔnɔ fo ka se Quartier la Dambele ale bɛ Saint-Éloi Lupopo la celu 1 match 3 kɔnɔna na fo ka se Samu Sidibe ale bɛ Salitas FC la ale ye celu 1 don fɛn min ye match 7 kɔnɔna na a bɛ kuncɛ ni Soumaïla Sidibe ale bɛ Étoile du Sahel la match 9 ale ye celu 1 don ninnu de ye anw ka celu donna ŋana minnu bɛ an fɛ yan farafinna nin ye olu ka kunnafoni ye. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna an ka aigliw ka labɛn na aigliw ka labɛn an ye dolantan 2 sɔrɔ yɔrɔ an ni Sénégal kun kan ka jouer nka Sénégal y'o bɔ a ma Mali an ye dolantan 1 kɛ anw yɛrɛ fɛ yan an ye Uganda bisimila dola bana 1 ni kanangolo Mali ka celu yɛrɛ ale donna an b'a fɔ penalty la fɛn min Lassine Sinayogo fɛ an b'a fɔ a dolantan kɛra dolantan jijalen dolantan min yɛrɛ ni Mali ka domination bonyara nka celuko de gɛlɛyara i b'a fɔ n bɔra k'an da don a la cogo min na tile damadɔ o kɔfɛ an y'an kun da fɛn min Portugal kan Portugal kɔnɔna na Bamaliba ale ni Arab Saoudite ye ɲɔgɔn sɔrɔ Arab Saoudite dolantan bana 3 ni 1 ka taga Mali kɔnɔ na i b'a jate minɛ Mali ka celu fɔlɔ bɛ don Musa Dunya fɛ Chiko celu filanan an b'a fɔ ale bɛ bɔ a ma ka sababuya kɛ ko fɛn min ye Fuseni Jabate k'ale tun bɛ hors-jeu la ale tun ye celu ɲumanba don mais k'a tun bɛ hors-jeu la o kɔfɛ dɔrɔn Amari bɛna Mali ka celu filanan don Amari Traoré an bɛ to de la fo an bɛ don deuxième mi-temps kɔnɔna na u bɛna celu ji bɔ Mali ka celu sabanan ale bɛna don Lassine Sinayogo fɛ an b'a fɔ ni labɛn ninnu sɔrɔra kosɛbɛ i bɛ a jateminɛ dolantan 2 la Mali ye celu 4 sɔrɔ ka don celu 1 o donna an kun nka hali bi an bɛ welewelekan bila an ka fédération ma hali bi an ka balontan ɲɛmɔgɔw ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma Mali ka dolantannaw bɛ yen bi mun bɛ se ka ni aigle ninnu dɛmɛ kosɛbɛ o dolantanna dɔw i n'a fɔ Musa Dambele i n'a fɔ Alassane Pléa vraiment ni an sera ka ninnu sɔrɔ ka fara an ka nin denmisɛnnin ninnu kan a bɛ k'u dama espérance y'u ma an y'a ye an ka takanw caman kelen don k'u kun bɔ ji la hali ni y'a sɔrɔ dɔw banalen don i n'a fɔ Ibrahima Koni i n'a fɔ El Bilal Touré hali ni y'a sɔrɔ ale wulilen don wagati na a bɛ rééducation ni fɛnw na nka est-ce que ça ne sera pas trop juste ka segin ka na ka bɛn CAN ma a bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ au fil du temps donc n'o kɛra ka sɔrɔ attaquant dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'an ka baara kɛ o fɛnɛ bɛ an fanga bonya Musa Dunya fɛn min ye Musa Dambele n'i y'ale yɛrɛ lajɛ bi Arab Saoudite championnat la a ka équipe fɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛn min ye Alassane Pléa i b'ale jateminɛ bidon yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali passe décisif la a jɔyɔrɔ ka bon nin dolantanna 2 bɛ se ka jouer Mali fɛ hali bi an k'an cɛsiri walasa u bɛ se ka na an ka équipe dafa cogo min na farafinna jɔnjɔn an bɛ se k'a ta. N'an bɔra yen an bɛ an kun da fɛn min ye Ligue européenne des champions n'an tagara yen an b'a fɔ o tile sabanan dolantaw na sa Galatasaray cira Bayern fɛ 3-1 fɛn min ye Inter de Milan ye sebaya sɔrɔ RB Salzbourg kan bana 2-1 Union Berlin cira Naples fɛ 1 ni kanangolo Séville ale cira Arsenal fɛ 2-1 Real la an b'a fɔ déplacement kɔnɔna na ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ Braga kan 2-1 gɛlɛyaba kɔnɔ surtout anw ka cɛden n'o ye Seku Ɲagati ale yira nin dolantan na kosɛbɛ Lens PSV Eindhoven 1-1 Benfica Real Sociedad ni Amari Traoré bana 1 ni kanangolo ka taga Real Sociedad kanu na fɛn min ye Manchester United ale sebaya sɔrɔ Copenhagen ka 1 ni kanangolo nin dolantan na fɛn min ye Onana
a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ a ye celu ɲɛnamaba dɔ labɔ nin na fɛn min ye Manchester United ani Copenhague kɔfɛ FC Barcelone ye sebaya sɔrɔ Shakhtar Donetsk kan 2-1 Feyenoord Lazio bana 3-1 ka taga Feyenoord ale kanu na fɛn min Newcastle ale cira Dortmund fɛ 1 ni kanangolo RB Leipzig ye sebaya sɔrɔ Étoile Rouge ka 3-1 Young Boys cira City fɛ 3-1 Paris Saint-Germain ye sebaya sɔrɔ Milan AC ka 3 kanangolo fɛn min Celtic Glasgow ni Atletico dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 fɛn min ye Antwerp ale cira FC Porto fɛ 4-1 ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛna kuma Ballon d'Or kan Ballon d'Or kunnafoni Ballon d'Or 8 ale kan ka di anw yɛrɛ fɛ yan tɛnɛndon ni Ala y'o yira an kɛnɛ la nka kunnafoniw bɛɛ bɛ k'a yira fɛn min Lionel Andrés Messi alias Kisitini k'ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin wagati na ni a yɛrɛ bɛ Inter de Miami na Lionel Messi n'i y'a ka saison lajɛ an b'a fɔ a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ a ye an b'a fɔ Coupe du Monde ta ka kɛ Coupe du Monde meilleur joueur ye ka kɛ Coupe du Monde deuxième meilleur buteur ye ka kɛ Coupe du Monde meilleur passeur ye o kɔfɛ France championnat a y'o fɛnɛ ta i bɛ a jateminɛ o fanga bɛna bonya kosɛbɛ surtout Coupe du Monde ni ale bɛ san mun kɔnɔna na Ballon d'Or la i b'a ye ale fanga bɛ bonya Ballon d'Or la kosɛbɛ o de bɛna kɛ sababu ye Lionel Messi k'a jɔyɔrɔ ka bon k'a ka Ballon d'Or 8nan o kan k'a di a ma farafinna k'a cɛden fɛ cɛden n'o ye cɛ belebele n'an b'a wele ko Didier Drogba ale de bɛna nin fɛn ninnu di a kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye Faransikaw fɛ yen nɔ ni Ala ma baasi kɛ an bɛɛ sigilen don ka France foot ka fɛnw jateminɛ ka bɛn tɛnɛ ma ni Ala sɔnna ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni ne bɛ kɛ ka aw ka farikolo ɲɛnajɛ kunbɛn aw k'an bɛn